أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bal mashrif la tv la jebo ambaw fo ni islamia fo le kay noy alaka kisi anaka hina alako kenen aw bala jilenka alhamdulillah bi ambe kolokani Sheikh Abdoulaye Cissé na balmaw u jaraka zawiya ba minjo alhamdulillah o kolo bukari de karabi wala karamogo chaman kumbe kenen konnana nganya wasado mamununa anga je ko ulu la jenyon fe assalamu ambaw fo ni islamia fo la no assalamu alaikum be sigi kun ay min vo fana ya rabbi an ba ina ala fe ala ma to an duskun ka tanga ka baraka ni ay amen ne ben kenenga surakata kunati ninga sheikhu togoy sheikhu mi ne aka silisila ka se shama chani magata ala kirala silisila jante wa silisila wala belbelu dodo no Sheikh Ali Kuma Segu ala tunga ngake keneka ya daruro koso ani shikoroya koso aya wasadu anna ayra dinga be anyafe no ye karamo Muhammadu Kumaye ka fara delegation toka Muhammad Traoré be ola Ustaz Jane be ola ne be ola kalandun chaman be ola ka se kana nin kene ka nyanamaya ko sabi so de do adora ala nyasranya ka amma do jahannama kangun ka adora ala nyasranya ka amma do jahannama kangun ka ala mangishira aslamu kuma kute kuma korokudu kuma kute kuma layini kudu Allah subhanahu wa ta'ala ay anfa adama dilaka bla alijina kono akili ka wati jange kana ambaha wa dama o furusir kana ni salatu ya ala karaka sallallahu alaihi wasallam ajigine dugu kolo ka fem folo folo min jirala la jibrila fa kara alkabadi Allahu akbar kara alkabadi o alkaba o yesu folay min turula ala batuli kama inna awwala baitin wudi alin nasi lallazi bi bakkata mubarakan o kuma alakram hudu fana chile sallallahu alaihi wa sallam balika kon chili nya akan nabi maya sorola wa alkaba kelen de kono ya do la goshili ba Allah sorot mo la nga khalwa wala la ala kira khalwa de ke hatta nubbi bi iqra ay khalwa de ke farawu kono fakara nabi may ni iqra bismi rabbika allazi khalaq summa ursila bil mudassir ko fa cira ka kira ya ayyuhal mudassir o aslamu ni usabati dembe batu ke yoro o doli du koloka jonumbo o somi soro jonumbo o avantage don jonumbo o nafado rijalun la tulhihim tijaratun wala zikrun wala bay'un an zikrillah o ye chawde minum be foitu dusukun shogola ka ba ala kusmama o de koson anga karamo ke no Ustaz Ousmane Cissé on ba fongo ani ci ayereye bale on ba fo Cissé la ni ci uyere bal karamo ko fo ko anga fo ko kulu kaninga ni ci uyere aslama wallahi ma shitaka alay ko ala bi bumla ngulumla ala ba fo ala kray wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana mawma yijja ki tasirna ala ni ne fambi kana ki blanga sarabat leneka zawiya munde bu fakono munde be ke akono angara mo bora ka fo fenza bade do
kalimatul musharrafa khafifun ala lisan saqilun ala mizan nakala de be fo kono wa on ma damina de kuma mina ala baka ala yakono fi ilmi al-ghayb anil khalq ko dogolen do danvono ko re foi tei riwaya do ko ala bi to ka fa yere ma la ilaha illa ana 100 milliards de bitme dans 20 kuma machite fo ne ala la yo fo dans 20 kuma fa na sayyidul kauni al-jahu al-a'zam ko yere kun anano norotika ko bwala ko blatuma mina nako la ilaha illa ana o ba fo la ilaha illa anta no ya ala rabbil bil sallallahu alaihi wasallam o na hagla chaniya tonembe o la ilaha illa allah ka ko o ko fe ni hake ya ala bi hake min do asolla kana malikauda nako la ilaha illa ana ko tigi ba fo la ilaha illa anta melika ba fo la ilaha illa allah aslamawo otuma la ilaha illa allah chani yasrafe o te kokuraye o ya alaka kelaye o ya alaka baka kelaye o ya melika ka kelaye o kofe alaka belebele dale kofe ala yɛrɛ zatu yana ka melikaw da ala de tun bɛ sɔnni k'a kan ala yɛrɛ jati de bɛ sɔnni k'a kan tuma min ni a ye melikaw da a ye melikaw sen do a la rifa'atan li qadri sayyidina muhammadin sallallahu alaihi wasallam dɔyɔrɔ kɔrɔta kosɔn alakira muhammadu ɲɔn tɛ melikaw sen mana bɔ a la ti foyi cɛ o tuma a nana sɔrɔ ka wele da sa يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وني آية وليورا لجا الآية تذكر بصيغة المضارع إن الله وملائكته يصلون على النبي على ناكا ملكه ومولي وبالا هل سسا يبقى صليك على كركا وتما أو ما من لمن يرى صلوا عليه وسلموا تسليما ودي كوسون جونغنا نغوبي كتشاني أستغفر الله فتوبي سو تشاني ياما لغا توبي سوما جونغنا نغوتي سوما الله أكبر kuna ngoye mama datu ko tisoma nona kalimatul musharrafa aslu ta'ala yarala Allahu akbar o astaghfirullah min bakono ala ko alakrama ko inna fatahna laka fatahan mubinan liyaghfira laka Allah ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar akoy muhammadu yimmin gemmin makani ala ya farako Allahu akbar me wa ala kirakene ko ako inni la astaghfirullah fil yawmi 100 marratin ala kira ko nebe ala jurumu ya fanyini kile kono kasi shiye kemema fendunda kana ay femi nge ya fa kelembo ma mimma ka folo ya fa kelembo ma o yujma ta'limu hadhihi al ummati al mubaraka nimantum barka yali la donyali ku bla jurumu ya fa ani chani asrafe okmani ye o lajɛ i bɛna sɔrɔ k'a fɔ ko laɲini dɔ de bɛ yen kasudu dɔ de bɛ yen o laɲini n'o kasudu ye jumɛn ye caniya jɔsen saba astaghfirullah allahumma salli ala muhammadin la ilaha illallah a kelen o kelen cɛbaw bɛ ɲɔgɔn dan ni ale de ye a kelen o kelen cɛbaw bɛ ɲɔgɔn dan n'a ye ni maa min ye tafsiru hasiyatu sɔbi lajɛ sen dɔ la mufassiru karamɔgɔ dɔ sigilen bɛ a bɛ ka tafsiru kɛ a nana se kulla yawmin huwa fi sha'anin aya zahiru kɔrɔ ye diɲɛ don o don ala bɛ ko kura la aya zahiru y'o ye bon n'i ye aya zahiru ta a bɛ hudusu di ala ma walima a bɛ taqallubu ma'a az-zamani aw al-fatarat walima a bɛ yɛlɛmani waati cogoya nɔfɛ a b'o fɔ o tuma n'o kɛra addat ma'ana al-aya ila al-hudus wal-hudus fi haqqillahi ghayru jaizin o bɛna sindili ko fɔ o tuma o bɛ taa kafiriya danga la tawhiditigiw fɛ yen a y'a sɔrɔ
khadaru temendola do yisigi tafsiru kala sira ayama khadaru ko tafsiru kala ma ko ne bi nyingali ken ako iye aya min votan allayni ye jumaya qasdu ye jumaya angar mo kaba jakte boraka fasa ko ala ko wattaqullaha wa yuallimukumullah ay sira ala nyala ba Allah kala wala nya sira jonde kumbe folo tafsir kala mo ko cerla ne hakili ten na ya ngasa shini bi jabi annane so ay nafla ke sufe kasoro ka doko fla dile ko fa alama ka ala wele ako ne ba aya zahir do ma amurad na qasdu me neto do ako mbay ni fe ala ikane la doniya ni aya ala kiran adara asnogora mamme ala kiran nama sallallahu alaihi wasallam ala kira kwama akwa fwaye ko aya zahiru tibarake adugumana de ye umurun yubdiha Allah wala yabtadi'uha tafsiru kitabu bayatan jogoyena kabla kullu yawmin huwa fi sha'nin abaya ninde takabla ayrola kwa faye adongo do ala be kokurala o kore abi ko de bangi kura ya nyeda ka danva unye dongo donga o ta damina donya o ta latiga donya ale ala fa soro ko bana mena rufi'atil aqlam wa juffati suhuf akiba fa ita o mi faga mu fo wa astaghfirullah allahumma salli ala muhammadin aywa la ilaha illallah chebo bi nyogonda na yimbe fa ko de fiye dugu jara tafsiru kalamugo korotora nyingali kala ka nyingali segi kuma tele ko sa nyingali segi tafsiru kala ye kuma nya fayi na fo alakira bilbili ya fo chugo mina sura sallallahu alaihi wasallam khadar ko tafsiru kalama ako aksiri salata ala man allamaka al-layla ako soli chaya cheka minyi la kala nasura aslamo ne ya laje iba soro ka fo doni gere doron to se adama dema fen jume mo se adama dema qur'an na sukmano ka ako ala bi zikrillah tatma innul qulub duskum bi mafugo ya ka sabati ka soni fembe di mani ala kusmadi e hakliti mina ki sono bi kan ala kusmadi o de koson ambe min vo balmawiye chaniya kuma bebe fama fem bebe nyeshi ama mais maminu ya mina usabala bolo flala fem ndo olu ya shido ngo fem ndo olu ya shido maminu vana be no ni olu yoru ye mulahaza ke ka jate minake ka fo chaniya kono chebelebele karsa we dani kani juma we dani kani ala don ani ala kira don de sallallahu alaihi wasallam Sheikh Muhammad ibn Sulaiman al-Jazuli agla belebele dodo ayaka fatara ke hakem min gono a belebele ba ayo ke kalande galande kono Sheikh Muhammad ibn Sulaiman al-Jazuli ayaka fatara famba ke kalande on kalani de kono الله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله ثم أفضل الصلوات وأتم السلام على سيد الكونين والثقلين سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله الطاهرين الطيبين وصحابته الكرام البررة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم سعادة الحاضرين والحاضرات السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبلما الإسلام أمبي فلوكا مساين ديلي مسامي أمبو تليلا هيرلا أمبو مساين ديلي أكامبو شولا هيرلا. آمين. أنجو جونيا نشوغمي ألا كامبلا جليل لباني. آمين.
sofla kunandiya ala ka dama limaniya ala ka sizi an dusukuna silamɛya ala ma kɛwalew sabati an farikolow la ya rabbi garijɛgɛ ɲuman ala ka dama sijan kɛnɛya labanko ɲuman ala ka dama diɲɛ sutura lahara sutura ala ka danga diɲɛ malo kiyama malo belebele ala ma n'aw kisira ma gɛrɛgɛrɛ b'a ma ko ala k'an kisi a ma hamina ko dogole a bangene ala ma dilan n'an ye ya rabbi an ka banabaatɔw ala ma n'u kɛnɛyara banbaatɔw ala ma hinɛ kɛr'u la ala ma yafa kɛr'u ma ala mun sɔrɔla magoto so ya rabbi ala ma an yɛrɛw ɲɛna yanni an yɛrɛw ta don cɛ ala k'o k'an ye ala ka masaya bonya kosɔn a k'o k'an ye kuranul karimu barika kosɔn a k'o k'an ye sayidina muhamadu hɔrɔma kosɔn salli ala sayidina muhamadu wa sallim taslima m'o fɔ sisan ko jujɔn ɲɛna ala k'an laban ɲɛ jujɔn man gɛlɛn o laban ko de ka gɛlɛn bari soso la abidu shetana y'i labɛn ka kɛ dunan cɛɲumanba dɔ ye dunan labɛnlen ko ɲuman i b'a fɔ jakite sigilen filɛ cogo min o tuma na ka sɔrɔ ka na bari soso nɔfɛ a ka alabato so la k'a fɔ a ye karamɔgɔ n y'i tɔgɔ mɛn fɔ yɔrɔ jan fɔ jamana jan ne wulila n bɛna fara i kan i ka alabato la yarɔ n'i y'o fɔ karamɔgɔ ala ɲɛsiranya a b'a fɔ k'i bisimila 100 a y'a bisimila karamɔgɔkɛ bi sun shetane yɛrɛ bi sun ni sun tigɛra karamɔgɔkɛ b'a sun tigɛ shetane sun tɛ tigɛ u bi fadenya daminɛ miliw tɛna se sisan u bi fadenya daminɛ nafila seli la fɔ fajiri ni barisosola abiru sɛgɛnna a bɛ nɔngɔma ka dɔɔni sɔnna shetane tɛ sɛgɛn fiyewu barisoso bɛ seliji kurakuraya shetane ma deli ka tasa ta kuma tɛ ka seliji ka tiɲɛ barisoso ye tile 3 kɛ a ko dunankɛ i tɛ i ka gindo fɔ n ye wa e nana tile 3 ye bi ye n'an sunna ne bɛ n sun tigɛ o b'a sɔrɔ minɔgɔ ni kɔngɔ bɛ na nka e sun tɛ tigɛ n'an sera ka fadenya daminɛ nafila seli la waati ma se ne bɛ sɛgɛn n b'a to i bolo e tɛ sɛgɛn waati dɔ ne bɛ seliji kurakuraya ne m'i den dɔ ye ɲɛgala k'i bɛ seliji kurakura dalilu jumɛn b'i bolo shetane ko aw karamɔgɔw ka ko ka ca ɲɔnɛ c'est très simple n'i b'a fɛ ka kɛ ne ɲɔgɔnna ye i bɛ ala kota siɲɛ 1 n'i ye ala kota siɲɛ 1 i bɛna forme min sɔrɔ ala bato la wallahi c'est pas petit o tuma na barisusu ko a ma ko yali n bɛ se ka ala kota jumɛn de kɛ a ko i tɛ maa dɔ fa wa a ko ne fɔ n ka san tɛ maa fa a ko o tuma na yali ma i tɛ taa walimuso de jɛnɛya wa a ka hakɛ to barisusu ko san 200 ko ne bɛ ala bato la ka walimuso de jɛnɛya abada fɔ n ka sa a ko o tuma na i tɛ taa dulɔ min karamɔgɔkɛ y'i kunkolo jan o yɔrɔ la jan y'a ta tɛgɛ ma barisusu ko dulɔ bɛ sɔrɔ min a ko duguni min filɛ nin dulɔ bɛ sɔrɔ yen i den i ka taa i k'i mi k'i fa n'i segira tuma min i bɛna forme ni courage min sɔrɔ alabato la o tɛ dɔɔnin ye barisusu y'i den ka taa a taara i fa dulɔ la a y'i fa dulɔ la min kɛ a sura dulɔ la dulɔ feeremuso a y'o ɲɔni k'o bɛ yen yarɔ shetane a ye raisin kolokolo don min a ye dɛfɛn 7 joli kɛ raisin kan k'o de dilan k'o kɛ dulɔ ye a ye waraba joli k'a kan a ye suruku joli k'a kan a ye lɛ joli k'a kan a ye wulu joli k'a kan a ye warabilen joli k'a kan a ye daamɛ joli k'a kan a ye ndori joli k'a kan kaba ye no mélange raisin na yarɔ i bɛ raisin qualité bɛɛ b'a la finman bɛ yen jɛman bɛ yen bilenman bɛ yen nɛrɛman bɛ yen a qualité bɛɛ bɛ yen a bɛɛ bɛ raisin na o de la ko dulɔmina ko a jala ka gɛlɛn i b'a fɔ waraba dulɔmina sogosu dun ka d'a ye i b'a fɔ suruku dulɔmina a bɛ nɛrɛkɛ ji nɔrɔgɔlenw na i b'a fɔ lɛ dulɔmina bɛ kɛlɛ tigɛ i b'a fɔ wulu dulɔmina malo ka tɔgɔ i b'a fɔ warabilen wa dulɔmina a ka hakɛ to cɛnimusoya ka da i b'a fɔ daamɛ wa dulɔmina a bɛ ɲɛgɛnɛ kɛ i b'a fɔ ndori o tuma na karamɔgɔkɛ falen dulɔ la tuma min a sɔrɔla ka dulɔ feeremuso ɲɔni k'o ben a y'o ben min kɛ min man di ala ye a y'a kɛ fɔ k'i wasa
cɛ nana bɔ a kan a yɛrɛ y'a dɔgɔnin nin bɛna taa ne ko fɔ mun bɛ kɛ sisan a ye bere ta k'o kunna koya a ye cɛ fa ka bɔ dugukolo kan a y'o fa min kɛ yara saba bɛɛ dafara o dulɔ min na jɛnɛya kɛra maa fa kɛra ale kun ko k'a t'a kɛ sitanɛ m'a tɛgɛ ta sisan o yɔrɔ bɛɛ sitanɛ nana nin cu kɛnɛ kɔnɔ hey alisilamɛw a ye na silamɛw nana kɛ ka fa bɛɛ fa a ko wa a ka walijuba min n'a bɛ k'a tɛgɛ siɲɛ ma wa a ka kɛwale filɛ a nan'i fa dulɔ la a ye jɛnɛya kɛ a ye maa fa aw ko cogo di an tɛ taa n'a amirimumina sɛgɛrɛ o ko a bɛ taa ye dɛrɛ u y'a kɔli cɛ k'a cɛ ka taa ye amirimumina a nana kiiri tigɛ n'i ye jɛnɛya kɛ a fɔra azaniyatu wa zani fajlidu kulla wahidatan minhuma mi'ata jalda jɛnɛyakɛ b'a muso kuranɛ kɔnɔ ala bɛ fɛn fɛn fɔ a b'a daminɛ cɛw de la o mɛ nin na a m'a fɔ ko azaniyatu o tuma na an balakaw jɛnɛya ninnu b'olu de bolo dɛ ni cɛ min kɛra ko n di fara jɛnɛya la n'i sera ka yala n'i ma maa sɔrɔ dun i tɛna t'i yɛrɛ lafiya n'i kɛra tarawele i tɛ t'i yɛrɛ lafiya o tuma na nka ala b'a daminɛ cɛw la nka a y'a daminɛ musow la ko jɛnɛya ninnu de bɛ musow bolo o de la an k'an jija ka musow ta k'a caya sariya o de ɲinan fɛ hali n'a man d'an balakaw ye diɲɛ kɔnɔ muso ka ca cɛw ye nka n'a fɔra ko musow ka to yen ko cɛ bɛ muso kelen kelen musondan min bɛ to yen cɛ kelen kelen bɛ tɔgɔ la hali n'an y'a kɛ mali kɔnɔ a pourcentage ka ca dɛ o tuma na ni furu de cayara jɛnɛya bɛ bafu ye ala k'an kɛ furukɛlaw ye o tuma na u ye gɔɲɛ 100 k'a la n'i ye dulɔ min o hadu ye gɔɲɛ 80 u ye 80 k'a kɔ la n'i ye maa fa a fɔra ko an-nafsu bin-nafsi n'i ye maa fa i yɛrɛ k'an ka minɛ k'i fa o tuma na o y'a minɛ o bɛna taa pandi k'a dulɔ jiri la o tuma na k'a fa a dulonnen sani dugu cɛ sitanɛ nana ko n karamɔgɔ i ka dunankɛ filɛ nin ne ibilisa don ne de y'i yɛlɛ wa diɲɛ bɛɛ maa si tɛ se k'i jigin ni ne kelen tɛ bari susu ko n'i sera ka n jigin n bɛ diɲɛ sanu d'i ma ka wari d'i ma ka fɛn bɛɛ d'i ma sitanɛ ko anw dilal'o janjo la ka ban fɛn kelen min bɛ yen ni n b'a kɛ en condition o de ye i ka sujudu bɛn ne sitanɛ ye ɲɔnɔ n t'i jigin fiyewu bari soso ko ne dulomɛ sani dugu cɛ ne bɛ sujudu bɛn e ye qualité jumɛn na a ko i b'an ŋaniya dusu kɔnɔ ko n ye sujudu bɛn sitanɛ ye n'o kɛra i b'i kunkolo suli dɔɔni k'an ŋaniya dusu kɔnɔ ko n bɛ ka sujudu bɛn sitanɛ ye o yɔrɔnin bɛn n b'i jigin bari soso y'i kunkolo suli k'an ŋaniya dusu kɔnɔ ko a bɛ ka sujudu bɛn sitanɛ ye mɛlɛkɛle m'o to y'a ni fote fo jahanama kɔnɔ ala y'o de kangari da anw ye ko kamasali shaytani iz qala lil insani ikfur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu allaha rabbal alamin ko shaytanen misaluya an nana n'a ka janw ye kana n'a ka politikiw ye k'a don adamaden kɔrɔ ko adamaden ka kafiriya siraw ta tuma min na a y'a ta shaytanen ko ne barile de ka bɔ e ka baara jugu in ma koyi ne ma sɔn ka sujudu bɛ a fɛ adamaden nka e filɛ ka jɛnɛya min kɛ i ye dulɔ min i ye maafa min kɛ ne m'e ta in si bɛɛ kɛ dɛ a tuma na ne yɛrɛ sera an bɛ ɲɛ lahara jɔ don dɛ a bolila ka taa to ko fakɛna akibatahuma annahuma fi nnar o maa fila bɛɛ bɛ jahanama kɔnɔ n y'o de fɔ n ko ɲɔna ye a bɛ maa dɔn ko caya dɛ an t'an yɛrɛ ɲini ka bɔ sitanɛ bolo an ka ala deli ala k'an kisi sitanɛ tɔɔrɔ ma an bɛ karamɔgɔ filanan fɔ ala ka waliju belebele dɔ bɛ yen sufi don a ye dugu bila ka t'i da kungo kɔnɔ a bɛ ala bato la a tɛ foyi la ni ala ta'ala batoli tɛ tuma min na a ye ala ta'ala batoli kɛ sitanɛ bɛna mun kɛ sisan sitanɛ yɛrɛ yɛlɛma k'i bila jinɛ forme na jamana masakɛ denmuso jɛma ɲumanba bɛ yen a taara i ɲɛ wa sunkurunin na dugu tilalen ka fa wuli sunkurunin na ten fa wulila dennin na min kɛ u ye fura ɲini kɔrɔ bani baba tilebi fura ma sɔrɔ sitanɛ tilala k'i yɛrɛ kɛ maasɛbɛba ye ka taa fɔ masakɛ ye a ko faama n'i b'a fɛ denmuso ka kɛnɛya sufikɛ min filɛ kungo kɔnɔ ye dɛ an ka taa denmuso in d'a ma n'a ye fura k'a la 1 minute
bana bi ban ya dɔ banabaatɔ n'a somɔgɔw ye fataw ye n'i ko fura duman bɛ yɔrɔ min an ka taa masakɛ n'a denmuso ni sɛtanɛ u wulila ka taa karamɔgɔkɛ sɛgɛrɛ u y'u dantigɛ karamɔgɔkɛ ye dugawu kɛ denmuso kunkolo la dugawu kɛlen dɔrɔn i ni miniti bana banna u taara so sɛtanɛ sago ma sɔrɔ su min dar'o kan a nana i ɲɛ wa sunkurunin na ni jinɛ fɔrɔmu ye o juguyara ka tɛmɛ kɔrɔlen kan a ye fa bila a la min ka jugu kɔrɔlen dugu jɛra an nana a ko faama a kɛra di ko den ka bana seginna a ma a ko tuma na an ka taa n'a ye nka n bɛ kuma dɔ f'i ye yanni an ka bɔ n'an dara n'a ye i b'a to karamɔgɔkɛ bolo f'a ka waati jan de kɛ ɲɔnɛ an taara fɔlɔ min na e m'a kɛ ne sago ye fa ye bana min ye taa ka segin bana de don e b'a ko fa banna su in na sini wula a bɛ wuli tuguni i b'a to a bolo de a ka waati jan kɛ o de ka ɲi masakɛ ko n y'a mɛn an ka taa u taara karamɔgɔkɛ sɛgɛrɛ a ye dugawu kɛ sunkurunin ye kunkolo kɛnɛyara fa banna k'u ka segin n'a ye masakɛ ko abada a bɛ to i bolo yan karamɔgɔ f'a ka waati jan de kɛ fa ye taa ka segin bana de yanni an ka to taa ka segin la an k'a to i bolo a ka kɛnɛya gije karamɔgɔkɛ ko a tɛ to yan dɛ faama ko k'a bɛ to yan y'a dɔn fanga tigi a bɛ to o de ta la o tuma na sunkurunin tora karamɔgɔkɛ bolo karamɔgɔkɛ bɛ si ka nafila seli a bɛ tilew sun ala ye o su in na kɔlɔsi b'a bolo wolo sanfɛ a bɛ zikirubaw kɛ alaw taala ye ala m'a fɔ an ye ko wa min sari waswasil ka nasi allazi yuwaswisu fi suduri nasi sɛtanɛ y'i kari ka don karamɔgɔkɛ dusukun na k'a mélanger karamɔgɔkɛ y'i kɛrɛ jɛngɛ ka sunkurunin lajɛ a y'a sɔrɔ a jɛn bɛ a cɛ ka ɲi a nugulen don a ye kɔlɔsi bila kɛrɛfɛ a ye wolo meleke k'o bila kɛrɛfɛ min man di ala ye a y'a kɛ fɔ k'i wasa a kɛra bila vɛ ye su man di tile man di o bɛ taa laban mun na kɔnɔbara sunkurunin nana kɔnɔbara sɔrɔ sɛtanɛ nana i jɔ an karamɔgɔ saya ka kusa malo ye e ka sa wali sunkurunin ka sa yanni aw fila balolen abada o tuma na a ko i bɛ denni de fa n'i y'a fa i bɛ taa fɔ a fa ye k'a sara a fa tɛ foyi foyi a b'i bonya a b'i kɛra a ma karamɔgɔkɛ hakili ɲaamina sɛtanɛ fɛ a ye muru ta ka sunkurunin kantigɛ k'a jɛnajɛ k'a ka bugu kɔnɔ a wulila a bɛ t'i dantigɛ karamɔgɔkɛ masakɛ ye sɛtanɛ y'a kɔn a ko faama fɔ ne kɛra yafaba ye ne ma ne de kɛra sababu jugu ye ja ne daminɛ na ko sufi ja fasiki ka kusa a ye a ye garijɛgɛ sɔrɔ i denmuso fɛ o m'a wasago a tilala k'i denmuso fa a bɛ sira la ka na a bɛna fɛn fɛn f'i ye a bɛɛ nkalon nkalontigɛla si yɛrɛ bɛ ba kɔ n'i ko nkalon don an ka taa i bɛ kaburu sen k'a lajɛ ni n ka kuma ye tiɲɛ wala nkalon don i bɛna dɔn karamɔgɔkɛ nana i dantigɛ faama denmuso ka bana a ma ɲɛ ala y'a ka wele s'a ma masakɛ yɛrɛ ko karamɔgɔ o tɛ baasi ye bɛɛ bɛ sa ala y'a ka latigɛ de ban ka bɛn nin ma an ka taa an ka den kaburu la n ka dugawu kɛ u taara masakɛ karamɔgɔkɛ ka bugu la ka taa denmuso kaburu ye o tuma na u ye denmuso kaburu sen masakɛ ye garidiw bila k'a sen u y'a sen min kɛ u y'a sɔrɔ a kɔnɔbaratigi don a kantigɛ mɛ ne kunkolo tɛ ne ka bunu ka bɔ kan na y'a dɔn sɛtanɛ ka kuma kɛra tiɲɛ ye o yɔrɔ bɛɛ masakɛ ye garidiw bila u ka karamɔgɔkɛ furan k'a da denmuso in yɛrɛ ka ye k'u fila su don ni ɲɔgɔn ye ani laban ko juguya taara alasalama ala k'an kisi dɛ ala k'an danga ala k'an kisi sɛtanɛ tɔɔrɔ ma ala k'an kisi sababu jugu tɔɔrɔ ma suba yɛrɛ barika kosɔn wallahi alladhi la ilaha illa huwa maa si ma allahumma salli kɛ ni maa sera k'i ka sago ye bal i bɛ kɛ ala sago i bɛ kɛ ala kɛra sago ye nasiril haqi bil haqi maa de bɛ se o fɔba la wa u ye ne datugu u ye ne bɔ kan bi an b'a fɔ ɲɛna ala kɛra ko bajo aminata a ye tɛgɛ minnu minɛ su in na ni waati sɔrɔla ala kɛra ma dɔn maa ka du kɔnɔ abada n'o dun cira tuguni ala kɛra ma maa si tɛgɛ minɛ n'o tɛgɛ binna tuguni cɛ minnu ye ala kɛra dɔn u m'a dɔn ni kuranna caman kalanni ye kuranna ye tiɲɛ de n'i y'o sɔsɔ i bɛ kafiriya kuranna tɛ ala ka danfɛn ye i ɲɛ bɛ fɛn fɛn na dugukolo in kan magulu a bɛɛ danfɛn ye fo alquran karim o ye ala kumakan ye subhanahu wa ta'ala mɛ i bɛ kuranna kalan caman n'i m'i janto jugu la i bɛ taa jɛnɛmɛ na mɛ i bɛ allahumma salli kɛ i tilalen kɔfɛ
garantie totale ala kira tɔgɔ b'a kan n'i ye baara in kɛ n'i tilala i b'i kali ko wallahi minana dɔnniba tɛ se k'i sɔn docteur Saïd Mohamed Alawi olu ye kuma fɔ Cheikh Umar Futi Bun Saïd olu ye kumakanw fɔ n ye khatiyan minnu ko n'i ye sali ala kira kan ko n'i tilala n'a kɛra fo wallahi minana kali kafara boli t'i la i jɔ an ka Bayini Sise a ka zawiya i jɔ ne an ka parfumé ka shetane gɛn ka bɔ ka ala ka hɛrɛ ka sama kana ka kunangoya gɛn ka bɔ an bɛɛ la bana bɛ min na k'o ka bana gɛn ka lafiya sama kana min ko fantanya b'i la k'a gɛn ni ala kira ye ka garijɛgɛ ɲini ala fɛ ko ala k'o di Muhamadu Mustafa nɔfɛ minnu nana yan k'olu ma muso sɔrɔ k'a ɲini ala fɛ cɛgɔnɔ ye ala k'o gɛn ala kana ni muso ɲuman caman ye minnu nana ko kɛlɛ yɛrɛ de b'u bolo k'a ɲini ala fɛ jalla wa ala minnu mako bɛ filanan ko ala k'u ka filanan ko ala k'a nɔgɔya ni ala kɛra barika ye sallallahu alaihi wasallam jamana min an b'a kɔnɔ ko basigibaliya b'a kɔnɔ kosɛbɛ hali ni waati na faamaw bɛ k'an kɔlɔsi an bɛ salatul fati kɛ ko k'a ɲini ala fɛ kosɛbɛ ko ala ka basigi don an ka jamana in kɔnɔ ne de ye k'an k'an kɔrɔta n'a ye kana maloya ni ala kɛra ye de lahara kosɛbɛ ni diɲɛ maaw kulela jeliw kulela u jatigiw la jeliw ka hakɛ to anw fana mana ala kira an na sɔn ko ala kira la o y'anw jatigi diɲɛ ani lahara jatigi ɲuman an b'a fɔ Muhamadu Mustafa ma ko inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبقنا سر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبقنا سر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين شيخ مدبو نعم هذه حكيته ala fo ka ala wale ɲuman don ka ala barikada an ye sira in sɔrɔ olu sabuya la an tɛ ɲina sabu ɲuman kɔ an tɛmɛtɔ ka taa ɲɛfɛ ni maa min panna sabu kunna a bɛ f'u ma ko kafiri ala dun ko innahu la yuhibbul kafirin ala tɛ fisiri wale fɛ ni maa min ko maa ka ɲuman kana fɔ maa min ko wajuli kɛra ko maa tanu ye i bɛ sɔrɔ i mɔkɛ de ma fɛn kɛ wallahi wali a t'a to ɲumankɛlaw tɔgɔ ka fɔ ayi kuranɛ sigilen bɛ maa tɔgɔ fɔli kan ema suratul anami kalan wa tilka hujjatuna ema kalan cetani shega ta cesri ko ni maa min jigi sɛmɛ ala la i bɛ jɔ ni sɛmɛna adamadenw na i bɛ bi don cɛbanu ye min na ma astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum minnu ye allahumma salli ala sayidina muhammadin alfatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir alhaq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi alazim min ya dama ibadu ni zawiya tigi joni ko Cheikh Tidiane abe fama ko Cheikh al-Mashayikh ko karamo la karamo ne khutubu de ni salatul fati de be fo ka zawiya la ikramo Cheikh Tidiane har ni ta kalama ni ngoy an je khalifa de ni ngoy na an ba fi an bi nyinga kibe tarika jumena ne ego ibe Tidiane de la an ba fu ko karamo bila abe fama ko Cheikh al-Mashayikh abe fama ko khutb al-maktumi barzakh al-maktumi khatm al-muhammadi al-ma'lum Cheikh Tidiane an b'a fɔ ala ka sɔn ala ka jɛ ala ka yafa ka bɔ a ma n'a ka khalifa baw khalifa minnu an sigilen b'u sen'o la ina waati dɔ sɔrɔ ni ala sɔnna an bɛ cɛw dɔ tɔgɔ fɔ minnu niw ye jamana ɲɛnama Seku ka Seku ale harazim n ko karamɔgɔ de don e m'a dɔn Seku ka Seku Ibn Arabi Damarawi Tazi min tun bɛ ala kira 24 heures kɔnɔ siɲɛ 24 a y'a sɔrɔ ni jumɛn ye ni Cheikh Tidiane kanu ye a ye ala kira ɲininka a ko e ma se ka dogo ne la hijabu bɔra ne cɛ cɛw bɛ min ɲini san 40 wusi bɛɛ ban u tɛ min sɔrɔ ne y'a sɔrɔ gansa kado a ko n y'a sɔrɔ cogo di a ko lawula Tidiane a ko ni Cheikh Tidiane kanu tɛ i tun tɛ ne kosɛbɛ a bɛ fɔ ma Ibn Arabi Damarawi Tazi o karamɔgɔ Cheikh Tidiane jɔn karamɔgɔ de don a Sherif Muhammad al-Ghali
maftuhu alayhi de don ni diɲɛ dɔnni bɛɛ tununa cɛ minnu bɛ se ka kalimu ta k'a bɛɛ sɛbɛn min alif ila ya Cheikh Muhammad Al-Ghali a dalen filɛ Maka jamana kɔnɔ jɔn karamɔgɔ de don Cheikh Muhammad Hafiz Shinqiti ka bɔ Anfoni o ni Cheikh Tidiane ye ɲɔgɔn ye yakzatan a ye ijaza mutlaq d'a ma o fa n'a ba bɛ sirifiye a ka sirifiya kɔfɛ a dulonna Cheikh Tidiane na bɛ f'a ma ko Cheikh il-Mashayikh ko karamɔgɔ la karamɔgɔ e m'a dɔn Mawludu Fall karamɔgɔ o Cheikh Tidiane Abdul Karim Naghili o karamɔgɔ jɔn karamɔgɔ de don Cheikh Umar al-Futi الذي جمع بين السيف والسبحة إلى جانب الخلم ɲɛfɛ i bɛna dɔn jamana in kɔnɔ Afrique Ouest kɔnɔ bal monde alam islamiya kɔnɔ i bɛ Cheikh Umar ni jɔn compare i b'i ka kitabu bɔ an bɛ Cheikh Umar ka safina bɔ n'i ka kitabu bɔ an bɛ rimahu bɔ o kɔfɛ an bɛ ɲininka an b'a fɔ i ka misiriw bɛ min n'i ma se ka misiri jira an b'a fɔ ko Cheikh Umar ka misiri filɛ ɲɔrɔ en 1855 pied 136 b'a kɔnɔ misiri jɔlen ni bi cɛ farida kelen ma bi Cheikh Umar al-Futi a ye misiri ɲɔgɔnna jɔ Kolokani a ye misiri ɲɔgɔnna jɔ Kuɲakari a y'a ɲɔgɔnna jɔ Segu don min Arsenal nana a ye misiri ci o karamɔgɔ Cheikh Umar ye misiriw jɔ o kosɛbɛ an bɛ ɲininka tuguni k'e ka tangana berew bɛ min maa caman ka maa ɲuman sɔrɔla so kɔnɔ mais o ma deli ka sɛ fa ala y'o ka karama bɛɛ d'a ma a ma deli ka joli bɔn ko diinɛ kama Cheikh Umar min y'a nin di ka musow di k'a denw di ko la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam don min a bɛ don yɔrɔ 100 000 o maa 100,000 Cheikh Umar donna ni sinbi ye i jɔ an ka taa ɲɛfɛ yan'an ka Cheikh Umar tɛmɛna ni Kolokani yan koyi kosɛbɛ ka yɛlɛma ka taa Boron Sise ninnu Cheikh Umar y'i to yen ka yɛlɛma ka taa Tuba o kɔfɛ ka yɛlɛma ka taa Kulikɔrɔ ka ba tigɛ n ko maa 100,000 100 000 hommes Cheikh Umar n'o de donna ɲɔrɔ taalen ɲɛfɛ an bɛ n'o f'i ye Cheikh il-Mashayikh Cheikh Umar a karamɔgɔ ye jɔn ye Cheikh Muhammad Al-Ghali Cheikh Umar ka kalanden ye jɔn ye Muhammad Abdurrahman ka bɔ Hore Fonde o karamɔgɔ o ka kalanden ye jɔn ye Seydi Alhaji Malik Sy Tivaouane ne b'a fɛ ka cɛw de jira anw sigilen bɛ minnu nɔ la n'an bɛ ninnu tɔgɔ fɔ a kana kɛ kɔnɔ k'an t'an yɛrɛ kalama koyi an bɛ ka min fɔ an b'a dɔn koyi ko usrid hadisa salihin fasammihim fabizikrihim تتنزل الرحمات وحضور مجالسهم تنال بركاتهم وقبورهم زورها إذا ما ماتوا aw sigilen bɛ minnu ka dɔnni sumana n ko san 100 caman olu kuma de bɛ ka fiyɛ ko Cheikh il-Mashayikh parce que Cheikh Tidiane ayi karamɔgɔ la karamɔgɔ e m'a dɔn jɔn karamɔgɔ de don Cheikhna Ahmad Rahimahullah Cheikh Ahmad Rahimahullah a fɔra ma ko a y'a kamil al-awsafi wa ya salim al-irdi wa ya haiz al-khairati bituli wal-irdi wa ya nuqtat al-ba'ida'i fi janbi darina wa ya ayyuha al-maqsus bil-khafdi was-sabri ako Cheikhna Cheikh Ahmad Rahimahullah o karamɔgɔ de la a fɔra Cheikh Ahmad Rahimahullah ko hani allakum ya za'irina imamana habakum ilahu al-arsi zawrat al-mustafa wa qabiltum yadan dunaha al-baru al-khidam iza tafa aqulu li nafsi hina jitu rubuha tamanni ala mawlaki wal-waqtu qad safa hadha waliyullah wa hazi diyaruhu wa za nuruhu sami wa za birruhu dafa man zarahu fallahu yaghfir dhanbahu ala raghmi zi hasadin أزل أو أكسف ولملا وهو المغتار وارث جده لمن ضل أو جفا شيخنا أحمد رحمه الله خطب المكتومي على كلام ودين دو دفلك فيه كاتا شيخنا كاتا غو على كلا نيواتي ما قرأنا معنا كو شيخ المشايخ كو جون كلام ودو الشيخ محمد الأمين اسكي او كلام ودو في دارين في دار الصالحين لا الحاج أحمد عثمان با كابو جاكا مودي حافظ دو عالم دو سائر دو فني بدو تمبالا otlala ki dilo jona Cheikh Ahmad Rahimahullah ko karamɔgɔ la karamɔgɔ jo mabo an ka porte de sortie ɲini kuma in an ka taa ɲɛfɛ jɔn karamɔgɔ de don Cheikh il-Mashayikh sahib al-faydati at-tijaniyati Cheikh Ibrahim Yas al-Kaulahi kosɛbɛ o kana balilande a tɛ foyi an dama koyi o kɛra universellement mondialement en 1975 Cheikh Ibrahim Yas a bɛ bɔ diɲɛ na don min a y'a sɔrɔ 60 millions kalanden b'a bolo ɲina a sɛbɛnna 120 millions million 100 ani million 20 Mali bɛ population i b'a tripler siɲɛ 5 k'a fara ɲɔgɔn kan a t'o bɔ e hakili la Cheikh Ibrahim ko ye Mali ko de wa universellement anw ni kalandenw ye ɲɔgɔn ye Ibrahim Sali el-Husseini an ye n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ Maroc o ye mufti de ye kuranna durusilen b'a kunna Nigeria bɛɛ n'ale y'a bila yɔrɔ min dɔnni na a bɛ jɔ yen a ye kitabu sɛbɛn fanu bɛɛ la hatta fil iqtisad diɲɛ bilala kirisi la waati min maa minnu sera ka diɲɛ bɔ bolo la UNESCO la Ibrahim Sali el-Husseini b'a la an balima silamɛw an kelen ko k'a ka kuma daminɛ ni Alahu subhanahu wa ta'ala tɔgɔ barikama ye ka dɛmɛ ɲini a fɛ ka hinɛ ni kisi ni barika caman ɲini a fɛ a k'o kɛ a ka Sayyidina Muhammad alayhi salatu wa salam kan
كسرك فسلام بلا جلما السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. واتي كنت على سنكما سبنا سلي واتي أكورونا أمنا دو وقت المختار كم لا سلامة nga ambe kene min kan نعم wati seli wati benkan نعم ambi seli 2 heures o ba soro wati dona ka wati ke ambi classe la fana ka ni islamiya ka do baw doy wallahi ni islamiya ka la ni kene baw doy wece here kene dodu نعم sabuna mo bi faraju ga kene chaman kan kaso a bete here kene أي ni ala ya kanu bi ala sigi ni here kene kan نعم an b'a fɔ alhamdulillahi rabbil alamin الحمد لله رب العالمين sabuna ka sigi diinɛ tɔgɔ la ka sigi an kuntigi muhammad alayhi salatu wassalam an bɛɛ lajɛlen ɲɛma o ka kɛnɛ kan نعم a mɔden n'o ye sheikh ahmad bin muhammad tijani radiyallahu ta'ala anhu o fana ka kan kana ɲinɛ o kɔ shirifu de don نعم سلفتو ciba mɔden don alayhi salatu wassalam نعم a den min bɛ yen n'o ye seyidina alhasan a bɔr'o de la sheikh ahmad tijani bɔr'o de la نعم na an sigira o ka kɛnɛ kan kabiri sɔrɔ fo bi mɔgɔw bɛ ka kuma a ka tariku kan ka kuma a ka sira kan ka kuma a yɛrɛ ka alako bɛ cogo min ka kuma a ka bato kan sabula ni maaw sigira kɛnɛ o kɛnɛ kan a bɛ kɛnɛ min kan fo a ka dɔ fɔ o yɛrɛ de la hali n'a y'a sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen fɔra ka ban الله أكبر karamɔgɔ ma tɔsi to نعم o kɛnɛ de sheikh ahmad tijani sharif radiyallahu ta'ala anhu هو مؤسس الطريقة الصوفية التجانية الله أكبر ale de y'a a fondé ka sinsin fondateur ale de نعم tijaniya الله أكبر tariqa sufiyaw bɛɛ lajɛlen ka hakilila dɔɔni di mɔgɔw ma نعم u nacogo la sabula Allah subhanahu wa ta'ala ka cɛba ninnu a ka walijuba ninnu ni mɔgɔ ɲuman ninnu نعم u t'a fɛ hɛrɛ ko si ka dan u yɛrɛ kelen na sibako alayhi salatu wassalam ako la yuminu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi ma si tɛ yen nɔ k'i ka limaniya bɛ dafa fo a k'a sɔrɔ i bɛ min kanu i yɛrɛ ye hɛrɛ la i b'o kanu silamɛ tɔw bɛɛ lajɛlen نعم k'a daminɛ sa min hadha al-muntalaq wa min hadha al-bab maa ɲuman ninnu y'o de ta k'o k'u ka sinsinbere والله ka se ka nafa in cɛri ka na anw bɛɛ lajɛlen ma وسبع a nafa kana dan u yɛrɛ ma والله o de y'a kɛ u y'a kanu u ka kalandenw ka caya k'a se k'a ɲɛ jira mɔgɔw la olu yɛrɛ tɔgɔ si t'a la والله sabula Allah subhanahu wa ta'ala a bi sɔrɔ ni mun ye a ka teriya walijuya bi sɔrɔ ni mun ye a bi sɔrɔ ni ala ka teriya Wallahi. ala ka teriya bi sɔrɔ cogo di o bi sɔrɔ ni nawafilu ninnu de الله أكبر tijaniya yɛrɛ n'i y'a lajɛ mandubu don mustahabu don a kanunen don نعم wajibi baara tɛ ma ala ma fɛn min k'i ka wajibi baara ye e yɛrɛ k'o ta k'o k'i yɛrɛ ka wajibi ye ka juru don i yɛrɛ kan na k'o di ala ma o de bɛ ala ka teriya sɔrɔ الله أكبر n'i ye safo seli k'i ka shafeli witiri kɛ k'i da ka sunɔgɔ ka taa se fo fajiri ma na se ka ala ka juru t'i kana su tɔ bɛɛ o أي nka min bɛ tila k'a ka sunɔgɔ bila k'a ka seliji ta nɛnɛ don o waati wɛrɛ don ka wuli ka araka damadɔ kɛ ala ye ka zikiru dɔw kɛ ka kuranɛ kalan e min sira ka sunɔgɔ hali ni ala ka juru t'i kana a baraji bɛ se ka kɛ kelen o tuma ala ka teriya bɛ sɔrɔ ni wudi sira ninnu de an bɛ nin istighfaru minnu n'a fɔra dɔnnibaw fɛ yan a fɔra kuranɛ na a ka ca استغفروا ربكم انه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم باموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم انهارا n'i ye istighfaru kɛ ni hɛrɛba minnu b'a la n'u bɔra ka walawala ye sisan n'an da don bɛɛ la o de bɛ tijaniya kɔnɔ
as-salatu ala nabi ka seli kiraka amana ke ni siga fɛn o fɛn min jango salatul fatihi don na ciba alayhi salatu wassalam ko rasul sallallahu alaihi wasallam mba fe ga fɛn fɔ n ye bi mega yali ne ka salatu bɛɛ n ka seli bɛɛ ila bɛɛ k'i ye wa ko n'a jari a ko yali n ka o kuma n ka tilancɛ k'i ye o b'a ɲɛ wa a ko n'a jari ye a ko kuma n ka tilan sabanan n ka rubu kɛ a tilan naaninan kɛ wa ko n'a jari ye ko tilan sabanan a ko n'a jari ye a ko ne b'a fɛ ka jaabi min sɔrɔ i fɛ ka n dusukun saniya n'o jaabi sɔrɔ o kuma ne bɛna na n ka salatu n ka seli bɛɛ lajɛlen kɛ rasul alayhi salatu wasalam ni fo i ka ɲinɛ a ko kuma n'i y'o kɛ i hami kutfa ghammuk wa yughfar dhanbuk i ka hami na nɔgɔya i jurumu bɛɛ lajɛlen fana na yafa o ye rasul ka kuma alayhi salatu wasalam o ye salatu ye dɔnni b'a dɔn ko dɔw sera a ma k'a ɲininka ko yali alquran kalani an karamɔgɔ n seri ma n b'i ɲininka kuranɛ kalani ani salatu ala nabi a ko jumɛn ka fisa ko a ma n'i ka ɲininkali kun de ye ka se ka salatu ni kuranɛ gosi ɲɔgɔn na k'o da ɲɔgɔn ma k'o kɛ da ɲɔgɔn ma fɛn ye Allahu subhanahu wa ta'ala ka kumakan bɛ fɛn bɛɛ ɲɛfɛ nka i ka ɲininkali n'i ka laɲini de ye i b'a fɛ n k'i ladi k'i bila baara jumɛn kan n'o bɛ se ka nafa ɲɛ i ye ka baraji ɲɛ i ye diɲɛ na ka baraji ɲɛ i ye lahara k'i fara ciba Muhammad alayhi salatu a ka sunnalidon jamaw kan o kuma n b'i bila salatu la ciba kan alayhi salatu wasalam sabu rasulu ko alayhi salatu wasalam a ko kuranɛ harfu kelen o kelen a b'u bɛn ashuru hasanatin ma ɲumanya 10 baraji 10 o de b'a la a ko a t'a fɔ alif lam mim harfun ko lakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun a harfu kelen o kelen a b'u bɛn ni baraji 10 ye nka salatu ala nabi alayhi salatu wasalam a fɔra من صلى عليك مرة صلى الله عليه 10 كوني ما من سليلا كراك عليه الصلاة والسلام شيكلي الله سبحانه وتعالى عليه بسليك شيطان وصلاة واحدة من الله تعدل كل ثواب الدنيا والآخرة الله سبحانه وتعالى يرى كسلكو كلي عليه يرى كسلكو كلي هذا ما دينك ودايرته برجلا جانغو أكو فدا إن الله وملائكته يصلون على النبي عليه يرنا كم ملكه ملكه فنا داندولا على القرآن وما يعلم جنود ربك إلا هو wole ka da men bolo ka ɲɛsin an balima kurankaw ma o de ye k'a fɔ ko mɔgɔw ka faamu k'a fɔ tɔgɔw min bɛ Kolokani kan kunu o ni min b'a kan bi u tɛ kelen ye k'a yira bɛɛ la fana k'a fɔ ko silamɛya bɛ Kolokani yan a b'a dugumisɛn bɛɛ la a b'a quartier bɛɛ la dugu kɔnɔ yan nin ye o seereya dɔ ye ka d'a kan nin y'anw janvier filanan ye Kolokani yan donc k'a ɲini mɔgɔw fɛ silamɛya ye fɛn mun ye bɛɛ k'a k'i sɛbɛko ye n'i ma ɲɛ k'i ka diinɛ kɔni ta ko silamɛya diinɛ don i ka taa misiri la i ka su i ka seli i ka dɔn fana anw fɛ Kolokani yan o b'an bara yan donc o de ye welekan min na se ka o bɛɛ fɛ ka se Kolokani bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ janvier kun b'an fɛ yan kunu wa filanan fana t'a la bi donc misiri surunna mɔgɔw la selera surunna mɔgɔw la bɛɛ ka taa janvier ninnu kɔnɔ o de y'an ka laɲini ye. Alhamdulillah rabbil alamin an kɔni an nisɔndiyalen bɛ bi dimanche donba in na zawiya ba in dayɛlɛnni na zawiya a ci la sera an ma sabula an bɛɛ ye tarika kelen mɔgɔ ye n'o ye tarakatu tijaniya ye ka fara tuguni famille nin n'o ye famille Sise ye an yɛrɛ ka famille don sabula cɛkɔrɔba ka garibuw don ayiwa ka ci sera an ma n ko wajibi ko ko mana kɛ n bolo n b'o bila ka na nin dayɛlɛ in na sabula silamɛya ko don silamɛya kɔrɔta don silamɛya dɛmɛ don
o de y'an se nin kɛnɛ kan ka segin ka duwawu kɛ nin zawiya in ɲɔgɔnna caman ala k'a jira an na minnu y'a baara in kɛ yarabi a ta nafolo min ala kana taa yɔrɔ lankolonya yarabi ala kan kelen kelen bɛɛ nafa ne sɛwani cani hɔrɔma o n'a barika ye a n'an karamɔgɔ kelen kelen bɛɛ hɔrɔma o n'a barika ye ala ka jamana ala k'a sabati jamana ala k'a basigi jamana ala k'a kɔrɔta kira ban hɔrɔma kosɔn sɛwani cani hɔrɔma kosɔn bɛden hɔrɔma kosɔn sɔli ala muhamadi ayiwa zawiya a n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na zawiya ye batokɛyɔrɔ de ye batokɛyɔrɔ don habla ma i dusukun sanuyalen de bɛna ala ma a kɔnɔ ka ɲɛsin ala ma ma i bɛna fɛn fɛn jira ala la ala a b'a kɛ wa ala tɛ maa bɛɛ kanda ka kɛ zawiya labatoba fana ye y'a faamuya maa minnu bɛna zawiya la ko fɔ u taara ala yɛrɛ de fo a ka so habla u nakun ye ala jati de kosɔn ye a n'a ka ciden sanuma ye ma zawiya batokɛyɔrɔ don kɔrɔ wɛrɛ si t'a la bato kɔ wa an dun fana danna bato de kama ala de fani wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma jinna lo da fosi ko fu kan bato kuma baro barana be ke wala bato kama o kuma o de an nakunye halbi ala ka an mewla ala ka an dumewla ala ka kulu nymen dama halbi ka ta fe an ga makorbaw ka no o boli de do an bala payin dilala ka an dumew ka ala kana boka fiw kira ban yoro mako sallallahu alaihi wasallam zawiya hen dalali ko fe ab se ka nyina moya togodi ayiwa a ɲɛnamali kɔfɛ a bɛ ɲini de hali bi silamɛ ɲumanw de fɛ a adeptiw minnu mana kɛ a muridiw ye ka na u jija wagati bɛɛ u kana a la a kana kɛ dɔrɔn k'a fɔ a jɔra ayiwa a ka zawiya jɔ juru min tun bɛ n na a banna a kana kɛ o ye so tɛ se k'a yɛrɛ kɛ fosi ye fo adamadenw batokɛbaw olu de bɛna a kɔnɔ i y'a faamuya o tuma an b'o kɔni de ɲini ladilikan min b'an fɛ o kɔni y'o yɔrɔ ye k'o ɲɛsin an balimaw ma u kana yɔrɔ in bila ten u kana kɛ maa kelen si ta ye u k'a kɛ ala ka so de ye o de don a jɔrɔ de fana kama ala folen kɔ ka siri an ka kiraba in kan n'o y'an kuntigi muhamadu sallallahu alaihi wasallam a n'a dunkɛ bɛɛ lajɛlen ani maa o maa min bɛ yen n'o y'a senda n'o na fo ka taa se don laban ma zawiya in n'a fɔra ma ko zawiya tu nur zawiya ye alabato yɔrɔ de ye zawiya ni misiri fariko foyi t'u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛɛ lajɛlen dabɔra ala ko kelen dɔrɔn kama kun wɛrɛ foyi t'a la n'o tɛ kɛrɛnkɛrɛnyara n'a fɔra zawiya an b'a dɔn k'a fɔ o ye Sheikhna Ahmad Tidiane Sharif radiyallahu ta'ala an a ka kalandenw bɛ ɲɔgɔn fara yɔrɔ min na ka alabato n'u ka wiridiw kɛ an b'a fɔ ma ko zawiya nin zawiya in fana ala ye nin don an garijɛgɛ la Kolokani kɔnɔ yan nɔ ala tanu don ala barkamaba don an terikɛ ani an karamɔgɔ n'o ye Sheikh Usman Sise o de ye baara in boloda ka baara in kɛ k'a dafa baara in ma kɛ foyi kama fo ala kelen dɔrɔn kun foyi t'a la ni ala ko tɛ ne yɛrɛ y'o dɔn tiɲɛ yɛrɛ la k'a fɔ nin baara ye ala ko baara ye ka taa daminɛ la ka na bila bi la ni ala ko tɛ hakilitigiw ni faamukɛlaw olu bɛ fɛn caman caman wɛrɛw faamuya kɔnɔ nka alhamdulilahi rabbil alamin an yɛrɛ jɛɲɔgɔn in ani an terikɛ n'o ye Sheikh Usman Sise n'ale de ye zawiya in jɔ ne bɛ seereya k'a fɔ tiɲɛ na ala jɔn don ala ma don a ka diinɛ sabatilen b'a bolo diinɛ b'a bolo a bolo fila la a ye zawiya in fana jɔ mun kosɔn a ma jɔ k'a fɔ ale kelen a ye zawiya in jɔ tijaniya kalanden bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'i bolo di ɲɔgɔn ma ka tijaniya minɛ fanga la ka tijaniya don ba la yaasa diinɛ in fana ka se ka taa ɲɛ ka diinɛ kɔrɔta a ka zawiya garadu min b'a la nin dɔrɔn don ka silamɛw fara ɲɔgɔn kan kɛrɛnkɛrɛnya la ka tijaniya den bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan an ka jɛ an ka ala wele fɛn min b'an se ala ma o de ye nin baara n'a a ɲɔgɔnw ye vraiment baara ɲɛna baara dafara a dabɔra fɛn min fana kama n'o ye ala ko ye a b'o o sira kelen in de kan wa an dun b'a dɔn ala ko in fana a bɛ jidi zawiya in kɔnɔ ka sabati fɛn tɛ bɔ a la dɛ ni ala sɔnna ma ala na an karamɔgɔw yɛrɛ barika ani maa ɲuman minnu bɔra mali fan 14 tijaniya karamɔgɔbaw diinɛ dɔnbaŋanaw kuranɛ fiqhu fɛn bɛɛ lajɛlen a bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka bɔ mali seleke 14 bɛɛ lajɛlen na an bɛ allah subhanahu wa ta'ala deli duwawu minnu donna ala ka a minɛ misiri min jɔra ala ko suma min bɛ k'a kɔnɔ ala k'a minɛ ka ala deli nin n'a ɲɔgɔnna hɛrɛ caman ala k'a ye dugukolo in sanfɛ wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sanu